billahi minash shaitanir rahim. Kanbago amo fo dante foli mina ka foye ko nyo ko emission mandi ni odam netoy zikiri waati MaliKunafoni.net ale jabaranika kanbago bitat na ke bashemi na bidese ananga zikiri dara wara wara binyo ko bulobi kanbago ne bado o chama bado hal ni mogo mi madeli kai ya ka dongli me mogo mi madeli ka dongli me fana iya yi fana aywa kanbago ko menda o mentigilei anga zikiri dala bambulobi anga sijo kono yano ami kuma dama aba yere fo oni oyi obseka family ko nyuma soro o ka chogo mina. Assalamu alaikum karamuko. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sumoho bashi faitula kon bashitino bega kene si ibseki yere fo anan flel jamoya. Okay wo jaranye soninga ma be foli la se kanu baka bele jele ma folo an shira here la kan tile here la ka sababu nyuma kai kan gisi sababu juguma amba fala kan gishi ka bo shaytan toroma amin ne to yi ZOUMANA ne jamu Traoré ne bi bo Segu tamani me sigi an wa mo si Kolombala donc ne wolola Kolombala dugutigi mode de ni Kolombala dugutigi mode de ni ZOUMANA Traoré ambe wole Traoré ambe wole Dambele fana. Okay, family ko nyuma sorla. Okay, kan bago oye bora kai sisa aya to na jam fo oy ne ba do mo ko chimambe mi ZOUMANA do me amase anga do wera foy kuma konna na obina zudon halisa. Okay, zu sananga tani kumai kan bo bi zudon ni mi yezu biseka odoke kan bago la amseka yichugo yamina. Okay, problem tala. Ne kanu balu yo alaka ube sara ningani ya nyumanye kanu balu yo alaka ube sara ningani ya nyumanye munumbi bonya kene ye alaka usara ala munumbi wori dine ma alaka usara ali munumbi fini sane alaka usara munumbi sabara sane ye alaka usara Allah wale munumbi kumagando ma fone ye alaka usara ningane ya nyumana dusuguna kanu chayara dusuguna kanu manja kanu chamangera natala kanu ye oye kanu chama nege bona dusuguna kanu aralanne ma alaka usara ningane ya nyumanye Allah kanu kuma foba uchayara kanu wale keba umanja niye kuma chama ye kanu minove obesoro natala kanu ye dusukuna kanu diaranyi kanu warala ZOUMANA ma alaka uwezara ngani ya nyumana. Amina charazu ojara oyechereri. Okay, kan baga oyere boraka esisa zu boraka minke obele jele yayi. Okay, zu amitemene anga babuye komi emission ere zikiri abi zikiri kuka zu zikiri ere kore mi zu biseko onyefo anya mbiseka doni fo sabonye kalande ni be kalandiana o fana na hokumudu kalande be kalala me makla folo donc be min do zikiri la nga kalande ya kono biseko fo kada o yoroni limitila sabonye kalande zikiri miye ina fo kira kilela kisini ne babama mogo tumba bolo munu ba tanu ka mangutu ka tanu kosobe ko bleu wati ula ani ko gelema wati ula ani kene baula ko baula ka majamu ka tanu donc oye abe fo olo de mako kira ka jeli oye kira ka jeli yawi bo kira jeli la horon be se ka koyi jamu be se ka koyi ne ka famuna ne ka kalandiya na de ni ne ka nyiningali ne be ki jabi ni miye ni yewi ko mi beni ka doniya do donc o klela munu to me to ka kira tanu ka to ka fasada ka kulala ka to ka afariya ka tanu kwa ina fi ba do anga bi nyamakalo ba ke chukumina donc o to me kira bolote u ba tanu donc ka mangutu duma ndo ala ka zikiru dala donc
k'a ta o la kana bila a bɛ fɔ fɛn fɛn zikiridala fɛn fɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛɛ nana o nasira la zikiri hukumu kɔnɔna na ka na se bi i bɛ se k'i kanubagaw fasada i bɛ se k'i bonyabagaw fasada i bɛ se ka ala kanubagaw fasada i bɛ se ka kira kanubagaw fasada bon ne b'o de dɔn fo kana se bi ma zikiri ye. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔlo la Zou. Zou, komi i yɛrɛ fɔ kɛra kira tile ninnu na kana fo kana se sisan ma k'a kɛ dɔnkili ye an ka dɔnnibaw fana kalandenw b'olu fasada la mais Zou bolo fɔlɔ zikiri ani sisan zikiri danfara jumɛn b'olu ni ɲɔgɔn cɛ différence ye jumɛn ye? Fɔlɔ zikiri ani bi zikiri komi n'i ko fɔlɔ ka ban ka bi fɔ o kɔrɔ ye ko bɛɛ bɛ yɛlɛma bon ko kɛcogo bɛ se ka yɛlɛma k'a sɔrɔ ko jogo b'a nɔ na mɔgɔ bɛ se k'i don fini falen i bɛ se k'i ka sabara falen i bɛ se k'i munitulu falen mais o kɔrɔ t'a yira k'a fɔ ko n ye kura min ta sa k'o bɛ n jɛ ou bien ko o ye produit tulu ye o kɔrɔ to yen n bɛ fɛ k'a di bɔ n ka misaliya surumani na kow kɛcogow yɛlɛmana mais kow b'u nɔ na ne bɛ se k'a fɔ min ye a falen o ye i n'a fɔ fɔlɔ zikiri kun tɛ wele kɔɲɔw ni kobaw la ka caya mɔgɔ kun tɛ zikiri wele la zikiri kun tɛ wele sumuw na ka caya k'a fɔ an ka zikiridala ta an ka kɔɲɔ na ou bien an ka zikiridala wele an ka nin événement in na o kun tɛ kɛ fɔlɔ sabu valeur ba kun t'a la mais an bɛ don min komi bi zikiridala bɛ taa jamana caman na valeur donna na a bɛ wele kɔɲɔw la a bɛ wele denwuluw la a bɛ wele kobaw la ka ne yɛrɛ se yan bi zikiri de y'a kɛ fɔlɔ ni kun tɛ yen mais bi ni nana o kɔrɔ b'a yira k'a fɔ ko kunu zikiri ani bi ta kelen tɛ a kun ma dɔn mais bi a dɔnna o de b'a ni kununko ta cɛ. Ok, faamuyali ko ɲuman sɔrɔla o la. Ok, komi Zou an kuma na zikiri ko kɔnɔna kan sisan an bɛna kuma Zou yɛrɛ ka zikiri ko kan sisan. Zou nana zikiri kɔnɔ cogoya jumɛn na? Zikiri hakilina na cogo jumɛn na? I ye ne ɲininka n'a diyara n ye kabi ala ka ne da zikiri da ka di ne ye a ne mɔ dɔnkilida yɛrɛ de kun ka di ne ye ne kun ma dɔnkili kelen suwazi diɲɛ kɔnɔ dɔnkilida yɛrɛ de kun ka di ne ye depuis ne fitinin ne ye san 16 de kɛ kungo kɔnɔ misigɛn na an tɛ foyi min ni misi nɔnɔ tɛ fo ni mɔgɔ taara bɔ i la don min ka taa basi d'i ma ou bien ka taa ni dumuni fɛn dɔ ye yan'o ka ban sinon anw bɛ balo nɔnɔ dɔrɔn de la donc kabi ye kungo kɔnɔna na ne kelen ne kun bɛ to ka dɔnkili da misigɛnyɔrɔ la n b'a da kungo kɔnɔnaw la n bɛ dɔnkili da fo n bɛ kasi n b'a fɔ ko n ko ala ka ne kɛ dɔnkilidala ye i b'a fɔ komi Nahawa ninnu ni Umu Sangare ninnu ni Aramata Jakite ninnu ɲɔgɔn sa n ko ala ka ne kɛ dɔnkilidala ye ten mais o y'a sɔrɔ cɛ dɔ kanu bɛ na o ye Hayidara i b'a dɔn bɛɛ n'i kanubaga don o ye Aseyidi Sherifu Usumani Madani Hayidara o ka di n ye donc n nana Bamakɔ o cogoya la n y'a ɲini ala fɛ ala ka n kɛ dɔnkilidala ye donc n nana i Bamakɔ ne bɛ bɔ Bamakɔ don min na tellement que zikirida ka di ne t'a dɔn n bɛ k'a ye cogo min na ne bolila ka bɔ an ka village la de ka na Bamakɔ ma fa wele ma ba wele ne jiginna Ɲamakɔrɔ sirafara de la ka baara ɲini ka yala ka n ko u ma baarakɛla ta ne ye su 2 ni tile 1 de kɛ Bamakɔ yala la yan n ko ma baarakɛla ta ma sɔn k'a fɔ an ka mɔgɔ si ye n ko nana Bamakɔ n ko n bɛ na Bamakɔ n ko n'i ye baara sɔrɔ ka Bamakɔ dɔn donc n bɛ continuer ni n ka zikirida ye bon ma mɔgɔ sɔrɔ o waati n bɛ gɛrɛ mɔgɔ min na sabu n ye don an ka mɔgɔ la n'u ye ɲɛ dɔrɔn u bɛ n lasegin n tɛ fɛ ka n lasegin quoi donc n tora ten n tɛmɛna ka taa fo Kayi kuma histoire ni kun ka jan dɔɔni kuma la surunyana kɔfɛ n bamuso ye n ka numéro ɲini ka n wele ko n ka na n nan'o la Bamakɔ yan n donna yala ka feere la n bɛ to ka yala ka tulu ninnu ni parfum ninnu feere ni n taara yɔrɔ min na mɔgɔ min ka du kɔnɔna na ni ye feere kɛ n b'o fasaw da n ka ko bɛ diya u tigi ye u bɛ n ka numéro ta ko u bɛ to ka sali kɛ n tora ten ni mɔgɔw nana don ɲɔgɔn na ten n kɔni ma tugu mɔgɔ kelen nɔfɛ k'a fɔ ko ka n dege zikirida la n tora ten fo n terimuso kun ye muso dɔw u bɛ gala don olu bɛ nafaji olu ka ɲɛnajɛ la u sin k'a fɔ k'u ka galado k'u bɛ tɔn dɔ la ko arabani k'u bɛna ban k'u bɛna ɲɛnajɛkɛla dɔ ta k'u tɛ se ne k'a kɛ ne ye siɲɛ kelen o y'a sɔrɔ de b'a la ka n dama mikoro minɛ u ye ɲininka ko ne bɛ ɲɛnajɛ kɛ ne ko ne bɛ ɲɛnajɛ kɛ dɛ ko fɔlikɛminɛw bɛ ne bolo ne ko k'a bɛɛ dafalen bɛ ne bolo ko ne bɛ ɲɛnajɛ kɛ joli ne ko n ko 2000 ko est-ce que ko o ye ɲɛnajɛ duman ye ne ko awɔ n ko duman don dɛrɛ n ko komi ne ni aw ka di an bɛ ɲɔgɔn bolo don o don n tɛ fɛ ka prix gɛlɛyama ye nka a wari ka ca dɛ o y'a sɔrɔ n tɛ ɲɛnajɛ ko ni fɛn dɔn n taara
ka taa bafulutigi dɔ fɛ yen nɔ o y'a sɔrɔ ka to yala la n taara bɔ du kɔnɔna dɔ kan olu bɛ répétition kɛ u bɛ piano ni fɛnw fɔ n bɛ to ka taa répétition na olu fɛ yen nin kuma fɔra dɔrɔn n bolila ka taa olu fɛ yen ka taa ɲɛfɔ ye n ko kalifa o piano fɔlɔ in tɔgɔ ye ko kalifa n k'i tɛ ɲɛma ko ne ye ɲɛnajɛ dɔ sɔrɔ i k'a ko organiser ye ko bafulu bɛ ta joli ko bafulu ye 5000 ye o y'a sɔrɔ wari min bɛ ne bolo olu ye wari min di ne ma ko 2000 ne tilala ka 3000 fara u kan k'o dafa k'o di kalifa i ma ka taa bafulu lu ye k'o bɔ n ka yala ka feere wari la ka to o bafulu n'o fɛnw bɛ nati ka na ɲɛnajɛ kɛ kuma la surunyana k'a ta o don la ka n'a bila bi la ne continuer ni n ka zikiri da ye ka taa dɔ farala de dɔnbaga ka taa fo bi ne doncogo de filɛ ne ye zikiri da la kabakodo kuma k'a ta o wagati la ka na sisan o bɛ san joli la k'a ta o wagati la ka na sisan na san 3 ok yɔrɔ album ko kuma ma k'a fɔlɔ kɔni ayi ma album ko kuma kɛ fɔlɔ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la mais Zou i donnen a ka mɔgɔ kɛlen ka don k'i b'i dɔnkilida kɛ sans problème ma kɛ i n'u cɛla la bon an ka mɔgɔw kɛlen ka don ko n bɛ dɔnkilida kɛ n fa yɛrɛ kɔrɔkɛ dɔ bɛ yen fa kelen ba kelen bon o ye i banna quoi komi ne lamɔna n bɛnna de la ne lamɔna n bɛnna de la ne ni n ba farila ɲɔgɔn na depuis ne fitini ne ba taara ka ne fitini de to o y'a sɔrɔ hali ne tɛ se ka sigi jango ka ŋunu ma ne ba ye ne da kogo kɛrɛ de fɛ ka taa ka de to yen o fana ye adama histoire ye quoi komi kuma de bɛ na ni kuma ye ne mɔmuso de ye ne ta ka ne lamɔ misi nɔnɔw ni saga nɔnɔw ni wuriw la fo kana de quoi donc n bɛ n'akaw ka fanfɛla fɛ quoi donc n bɛna commencer ko n bɛna gɛrɛ n fasola mɔgɔ la n'olu bɛna don ɲɔgɔn na waati min na n fa dɔgɔkɛ dɔ bɛ yen nɔ donc ale y'a essayer ka banna quoi ko ale ka mɔgɔ bɛ zikiri da ko ale ye ne bɔ a den ɲɛna o ye n fa dɔgɔkɛ de ye fa kelen ba kelen donc finalement n y'o problème sɔrɔ n faso la n fana ma taa yen tuguni n tora n bɛnkɛw fa fɛ donc fo ka na dɔɔni mɔgɔ bɛ to ka n wele événement la n ka fɛnw bɛ to ka bɔ n ye Africa show kɛ n ba Ibukari ninnu ye invité Africa show na n y'olu kɛ bɔ y'a dɔn olu publier olu ni fɛnw taara o ni n delila ka an bɛɛ ko fana kɛ hors thème na donc finalement an ka mɔgɔw nana ye tiɲɛna bɛɛ n'i da ka don de b'a fitini a bɛ to dɔnkilida in na ta dɔnkilaw ka d'a ye muso bɛ to k'a wele kɔɲɔw ni fɛnw na k'a bila gidafɔw ni fɛnw dɔnkilaw la a da ka don ka u k'a to yen quoi donc o waati ni n y'o problème sɔrɔ mais bi alhamdulilayi aw bɛɛ banna o nɔgɔyara kosɛbɛ ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔla la mais ne y'a jateminɛ ni Zou kan ka di cogoya min na Zou e donnen zikirida la mɔgɔ wɛrɛ ma dɔnkili wɛrɛ dali hakilina don i la k'i kan ka di k'i ka zikirida to yen nɔ mɔgɔw y'o fɔ mɔgɔ caman ba y'o fɔ ko n ka dɔnkili wɛrɛ da i n'a fɔ n k'a falen ko k'a kɛ bamanan dɔnkili ko n k'o togolu da ko o bɛ minɛ mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ bɛ zikirida ne yɛrɛ de ka di n yɛrɛ ye cogo min na tan quoi wala ok kumana ka di ne ta ala k'an tɔ nɔgɔya halisa amina ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la komi i kumana sisan i ye minnu fɔ sabu komi n'a fɔ olu fana ye gɛlɛya dɔ ye a ko kɔnɔna na mais gɛlɛya ninnu kɔfɛ sisan Zou ye nɔgɔya jumɛnw sɔrɔ a kɔnɔna na a daminɛ ni sisan cɛ a daminɛ ni sisan cɛ ne ye nɔgɔya alhamdulilayi sabu ni n kɛlen ka ɲɛnajɛ ninnu daminɛ mɔgɔw bɛ to ka n wele n bɛ taa n ka tulu feere la mana don du min kɔnɔ n bɛ mɔgɔw fasa da i n'a fɔ n y'a f'i ye cogo min na olu bɛ n ka numéro ta donc ka to ka n ta u ka événement la ni mɔgɔw bɛ ka ɲɔgɔn dɔn kosɛbɛ fana o tile nana bɛn WhatsApp Viber ko tile ba quoi donc n terimuso minnu bɛ yen ani n yɛrɛ jatigi minnu ni n kanubaga minnu bɛ yen olu nana to ka enregistré u ka groupe la WhatsApp ni Viber sanfɛ donc ni mɔgɔw tora ka na ɲɔgɔn dɔn n dɔnbaga nana caya Amérique ninnu ni Faransi na y'a dɔn mɔgɔ dɔnbaga bɛ caya k'a sɔrɔ i yɛrɛ dɔnnen tɛ ou bien i m'a faamu k'a sɔrɔ i bɛ mɔgɔ caman dɔn caman b'i dɔn k'a sɔrɔ i tɛ o tɔgɔtigi ba ye mais mɔgɔ caman b'i dɔn kɛrɛfɛ donc n ye télé ninnu sɔrɔ o la n welela Africa show la o la n welela talent des jeunes na o la bon ni mɔgɔw donna ɲɔgɔn na n ye motow sɔrɔ ka du terrainw sɔrɔ ka fɔlikɛminɛnw ni bafulu fɛnw sɔrɔ bi minnu tɛ n bolo quoi tabarikala hali bi ala ka hɛrɛ tɔ na amina yarabi ok Zou komi i y'a fɔ mɔgɔw i ka TikTok ko la fana k'i ni Umu Jara i n'o bɛ to ka fɛngɛw kɛ ni ɲɔgɔn ye
eni Jara ay ɲɔgɔn la sɔrɔ cogoya jumɛn na? I ka nin kojugu. Kabini ne kun bɛ tulu ni parfait feere waati min na, ne kun bɛ to ka taa Jara fɛ yen. Ni donna dɔrɔn b'a fasa da quoi. A bɛ tɛgɛrɛ fɔ ka sanni kɛ ni kun ye ne debi da la. A kun b'a fɔ ko he yani ka don fɔlɔ fasa dana sabu ne ye Tarawele ale ye Jara ye quoi. Ne kun b'a fasa da ka n ka manamanakanw fɔ a bɛ yɛlɛ a bɛ sanu kɛ ne kun ne bɛ taa. Donc an nana to la fo ne ka zikirida nana caya ne ni mɔgɔw nana don ɲɔgɔn na ne nana tulu feere n jɔ sisan ka continuer ni n ka zikirida n bɛ taa répétition yɔrɔw la. Donc ne yɛrɛ nana zikiridala min kanu o de kɛra Umaru Tarawele ma dɔn ne b'a dɔn Zikiri Umaru Tarawele. Awɔ yɛrɛ passera plateau kan. Wala Umaru Tarawele ne karamɔgɔ de ɲa ka taala ye a ka taa cogo jara n ye a dɔnkilida cogo jara n ye donc n ye ale kɛ n karamɔgɔ ye komi diɲɛ kɔnɔ kalanden karamɔgɔ t'a man ɲi. Wala n ye Umaru kɛ n karamɔgɔ ye ou bien a ka taa a bɛ dɔnkili la cogo min na o fana ka di ne ye donc ne bɛ dɔnkili da i n'a fɔ Umaru b'a kɛ cogo min na. Donc Umaru ye ne kanu a ye n karamɔgɔ fana don. Donc ni Jara nana to ten n nana tulu feere in jɔ a famana ma quoi. Fo TikTok ko nana daminɛ ne yɛrɛ dɔnbaga dɔ de b'an ka quartier kɔnɔ o yɛrɛ de ne ka téléphone minɛ ka TikTok installer la ne ko non n ko ne ma kalan n ko ni vocal tɛ ci réseaux sociaux fɛn fɛn kan n ko ne sen t'o la n ko ne ni maître ma ɲana n k'a ka ne ta kɛ vocal lama ye n ko WhatsApp ni Viber bɛ ne bɔ ayi ko ne ka yɛlɛ a sanfɛ ko ne ka to ka vidéo bila a kan donc ne yɛlɛla a sanfɛ ne tora ka vidéo kelen kelenw bila a kan mɔgɔw bɛ to ka message ci ne ma kalan u b'a fɔ ko ça va ni min ko ça va ne b'a fɔ ok merci. Ni min ko je t'aime ne b'a fɔ ok merci. Ni min ko i bɛ quartier jumɛn na ne b'a fɔ ok merci. Ni ye ne ɲininka fɛn fɛn na komi ne ma kalan ni fɛn fɔ dɔrɔn ne b'a fɔ ko nin tigi ye commentaire dɔ kɛ n k'i jɔ n k'a féliciter n ko ok merci ne bɛ kɛri ba tugu a la dɔrɔn fa nɛni fara ba nɛni ka ye ne dɔgɔya sa o i ye ne ka numéro ɲininkali kɛ o ne bɛ quartier min na n bɛ bɔ dugu min na i mana fɛn fɛn fɔ ok merci de bɛ ni bɛɛ cɛ. Donc Umu ka kamalen dɔ de bɛ yen ko ba o de nana ye ne bɛ bɛɛ jaabi ok merci TikTok sanfɛ o de ye ne ɲininkali kɛ ko Zou k'e ka répond bɛɛ mɔgɔw b'i ɲininka k'i ka numéro ci u ma u b'i ɲininka i bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn ko ok merci ne ko ne ma kalan de o ko Bamu de y'a fɔ ye ko n'a ye ne ye Umu Jara k'a k'a fɔ a ye ko ne ka taa k'a magoba bɛ n na ko ne ka ko ka d'a ye kojugu Umu Jara ne ko ko awɔ donc a ye Bamu y'a ka numéro sɛbɛn k'a d'o kamalen ma ko n'o ye ne ye a ka ale ka numéro di ne ma ne k'ale wele sabu a bɛ to ka ne ka vidéo lajɛ o kamalen kun a ka so ko ba mɔgɔ siri ka donc ale bɛ yɛlɛ quoi donc ne nana jumadonya fɛ ne bɛ misiri la dɔrɔn o ba ne k'a fɔ Zou Umu bɛ k'i makɔnɔ a ko k'a ka ci f'i ye numéro di ma i m'a wele hali bi Umu b'a ka so taa sa a ko k'a bɛ fɛ k'i ye ne taara dɔrɔn komi an bɛ ɲɔgɔn dɔn ka kɔrɔ ni feere ni fɛnw de ye ne taara dɔrɔn a yɛlɛla a y'a tɛgɛ ci ne tɛgɛ Jara don ne ye Tarawele ye a yɛlɛla ko ko Zou k'i ka vidéo bɛ ne la yɛlɛ ko ne bɛ yɛlɛ ko fo n bɛ n kɔnɔ minɛ ko Zou ka Ala yɛrɛ de y'i ko diya ne ye ne Bamu Jara ye ko to ka na i kana ɲɛnajɛ i kana baro kɛ n fɛ k'i ka di n ye kojugu donc an nana o kɛcogo la an bɛ to ka ne mana na ne bɛ to ka vidéo kɛ a yɛrɛ bɛ to k'a fɔ ko ni n b'a kɛ ko n ka gɛrɛ a la k'a bɛ to k'a kɛ n fɛ ko sabu ko sinankunya jo de b'a ni ne cɛ ne tɛ foyi ɲini ale fɛ n'ale bɛ fɔ k'ayi a b'i ban sabu k'ale yɛrɛ de ye ne kanu mɔgɔw b'ale kanu mais ale yɛrɛ de ye ne kanu donc ne ni Umu nana don ɲɔgɔn na o cogoyaw la ten. Ok kumana Ala ka kanto. Amina yarabi. Hali bi Ala k'aw sankɔrɔta ɲɔgɔn bolo. Amina yarabi. Ok faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la komi i yɛrɛ ko k'i kun bɛ parfum feere ni fɛn ninnu kɛ sisan olu bɛ continuer wa ou bien olu jɔra i bɛ zikirida dɔrɔn de kɛ. Sisan komi n'i bɛ zikirida kɛ don dɔw de bɛ ani répétition dɔw bɛ ani dɔnkili tacogo dɔw de bɛ f'i ka kalaw la ani n'i welela ko la i ni fɔlikɛlaw mana ta i ka se k'i don yɔrɔ n'i bɔ yɔrɔw dɔn olu tɛ ɲɛ répétition kɔ donc o waati ne nana tulu feere ninnu jɔ ka continuer ni zikirida in ye donc sisan alihamudulila komi bi ni kunun fana tɛ kelen ye donc ne nana feere yɛlɛma ne bɛ to ka sabaraw de feere sabara cɛ sabara cartonmaw ne bɛ to k'olu de feere u bɛ bɔ Turki ani Lomé ani Cotonou quoi n b'o commande ka na to k'u bila n ka statique ni n ka page ka mɔgɔw b'a san bolo quoi donc n y'a ko ye ka yaala ka feere in nɛmɛ quoi. Ok o ka ɲi nɔ hali bi Ala k'o fana taa ɲɛ. Amina yarabi amina. Ok Zou an ye dɔɔni kɛ kuma na i yɛrɛ ɲumana Jaralakaw i t'u la content dɔɔni ni voix duman ye. Voilà diyara n ye. Ko Usumani Haidara bani iyan jiki fa dangoroba Usumani Haidara belebele neni ededo dangoroba jamala ila ngambe edema dangoroba Mamadu Rasulullah ngambe nganama dangoroba soko jiki ye wulaye awye jiki bo
dangoroba jege jigi baji ye nini audedo dangoroba ni manindo konela kau na umanindo jarakasiu na umanindo anama koza enobe jara wele kone jara sangaranga nukuni balabile bozonga me jarama dangoroba jara lakauka umu jara neni edetewa dangoroba niye jara barikada bamakoya be joni barikada jatu lagare faransi jatu abarika sumane kanu na bemanga kabinta barikada faransi ka fifi kalapo barikada kalapo lakau ka fifi kalapo abarika kanuna dangoroba mogo minu mi zumane fe nelebo tigi du fe minu be zumane kanu ne fana bo tigi kanu adiara sumane ye kanu diara sumane ye mali kono mali koka mogo te diala mogo be kanu balu barikada kanu nyombe jurufo dangoroba na umanindo ta na umanindo ana magoza na umanindo kanuba chema na umanindo ala na umanindo kanuba muso ma umanindo ana magoza usumani haidara bele nya ejigiye dangoroba o jara su nya ejigi mo kan ba ko ni to sara sorofiu okay zu amtemana nga bawutoy zuni zigiri de la to o chebe chugoya jumena obi jega baraka nyokon fea neni zigiri de la to bon ambe jega baraka nyokon fe ni mununga kobe ina fo ma ko tseka teme ni beche ini be fana tseka jega ko ke nyokon bulu o te ka foko kelebina che ube o te ka fokina tiki mandi beni ika genetique yere be ko mi parti kodi sabu ini mi menye kula jien kono ini mi menye ino de be koke ubi ala ini minda ka ube ko do ke nyoko molo ino de boke nyote problem tenini zikiri dala shiche ni munun kadi ni feve mana nyoko ni walna soro tiki mandon amadele kanga zikiri ba soro réseaux sociaux ni video TikTok nunu sa fa be gringa danga na be nyoko fu fana be grika dauka ni minga ko be no invité au lambeta donc o de beni mo hauche kwa okay famel ko nyma sora halibi ala ko kambe amina ya rabbi amina okay zudi la ka voyage kata ko kana nuna zikiri dongli dala oui ne de la ka voyager kata kokanana chien kili o yere kera kosa ina mame o damina sisan ndela kata no shot ani selibabe murtani nterim sodobe na be kai atoy ko yumanjayi donc o de la nga video di black statika terim sobe no shot o ye nga video nya ka statika ko be donc la chuko na ka kada kale be jala sirila kwa kada ine kata anyene jeke kwa donc nini nga foligelo boraya kata no shot ton ulute bamana nga me kwa suraka ka ani maraka ka ani flaka de be foyi chezu unyene jeke ra chugo jumena sa o kera kai barakele ko yo majade o kera isoro ko atoma obuko yede Allahu akbar ay nyene je sigi no be nyene je ke yado bamako ya na me nyene je ka unta ke bashini ba andi ake kare ko nana olubita sal bili badita ka tapin fezeta sheshiteta moko be sika be fafo jama be todala abe faiba fokomi anga ambe concert ke chugumina pale babe fa chugumina abe fatinde lubuka konyo nyene je ubiketindi nyene je damina drone mikuru mina onyanga foli ke mina baraji ka doglida me komi maraka foli ani anga jari nga suru doni kwa donc ubi doke reti munofe ka suru tado mimbe kafo iyere be tegere fo bafoko ay tegere fo jamaka tegere fo mo ali seke mba wala kata mo ta kiru fika fo ay soko nga soko ni yo fo maraka kala ube tegere fo ka kulo nyoro ay soko chama foro do nga dongeli bege soko yi kama soro ni daw flin ni galama mana chiyo ne ba fa ala seli babi ka ay soko doni saka hinana ne te muso imbe yele ala ko ni ka sabale sa anyu nyene je imbe ke ni soko yi kana Chena alibi alaka to noya alaka etazin tako be wala amina rabbi amina zugata yino ga to lu fana show nyaro ni tere bita anglais foire ay ne ko ni anglais mangele um amangele de anglais ay ibi ne ke dore ko station be katli tanduru kile mana feve vo ba famu ya
oui tu sais qui soso anglais mangele kuma to ko fe ne nya kami nyoko na dora bebe okay kuma kan bago an ba bolo de aw munu mi fo États-Unis Maroc aywa an ko ba bolo de okay su famel go nyuma soro lola et zu projet même zu bolo zigiri ko ga dans l'avenir et projet mbene bolo zikiri ko la sisan ibe ko mi ambe do mi ko mi bi bon oye sisan kan se kan ga sombo kan ga clipu ke donc ani ka concert ou préparer donc olu ko be sina donc o projet de ko ni bene bolo zikiri ko ka sabu sisan ko dongo do ko de be ka yele makata donc ini i kanubagaw i bɛ se ka ala ta fɔ hakɛ min na ka kira ta fɔ hakɛ min na ni dɔ bɛ fara i dɔnbaga ni kanubaga kan nakila o ɲɔgɔnna projet kɔni tɛ sabu a kɛkun ye de pour que i ka dɔn i bɛ fɛn min fɔ mɔgɔw k'a mɛn mɔgɔw k'a ye a ka faamuya donc olu kɔni ne bɛ don minɛ komi bi o projet de bɛ ne bolo ka sɔnw bɛ n bolo studio la ani n ye clip 2 kɛ ka tɛmɛ kelen yɛrɛ ma labila fɔlɔ donc o projet bɛ n bolo sisan. Ok, famille ko ɲuman sɔrɔ la hali bi ala ka a nɔgɔya a ka se ka réaliser cogoya min na. Amina ya rabi. Ok, famille ko ɲuman sɔrɔ la komi émission bɛ ka se a kuncɛli yɔrɔ ma. Zu kabini i donna nin ko ninnu kɔnɔna na ko jumɛn de delila ka kɛ zu la min yɛrɛ ye zu tɔɔrɔ kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ. Kabini donna nin ko ninnu kɔnɔna na zikiri kɔnɔna na. Bon kabini donna zikiri da kɔnɔna na k'a fɔ ko dɔnkilida nin kɔnɔna na ko min kɛra na k'a ye ne tɔɔrɔ yɛrɛ kosɛbɛ mɔgɔ ma fɛn kɛ ne na min ye ne tɔɔrɔ sabu ne ma i b'a dɔn n'i taara tugu mɔgɔ nɔfɛ k'a k'i kala ni i donna mɔgɔ la n'a tigi ma e tɔɔrɔ e yɛrɛ b'a tɔɔrɔ donc ne ye tɔɔrɔ minnu sɔrɔ a kɛra ne yɛrɛ de do quoi mɔgɔ ma se ma n yɛrɛ ka n baara ɲini tɔ n bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ n ka ko la cogo min na n ye tɔɔrɔ sɔrɔ o ye sɛgɛn n ye degun sɔrɔ o kɔnɔna na quoi sabu n'i tɛ se mɔgɔ tɛ dɔn mɔgɔ tɛ n'e ta événement na mɔgɔ tɛ dɔn mɔgɔ tɛ n'e wele a ka ko la donc i bɛ to ten o makari ko n'o miiri-miiriw la donc ani n'i fana ye ɲɛ sɔrɔ ko la i bɛ fɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko la i yɛrɛ b'a dɔn fɛn minnu bɛ i jɛ i b'olu sɔrɔ cogo di pour que i ka baara ka se ka taa ɲɛ o degun i n'a fɔ fɔlikɛ minɛnw i n'a fɔ i yɛrɛ ka ko bɛ se ka organiser a tɛ taa ko minnu kɔ donc o n'a a ɲɔgɔn ye tɛ mɔgɔ ma fɛn kɛnɛ pour le moment k'a fɔ ko mɔgɔ min tɔɔrɔ nin baara in kɔnɔna na mɔgɔ m'o kɛnɛ. Ok mana hali bi ala k'i n'o kan bɛn amina ya rabi basi kana don i ni mɔgɔ si cɛ amina ya rabi ok zu ka baara kɔnɔna na fɛn jumɛn de bi mana kɛ o ka di zu yɛrɛ ye kosɛbɛ kosɛbɛ yɛrɛ n ka baara kɔnɔna na fɛn min bɛ yen k'o ka di ne ye kosɛbɛ kosɛbɛ min ka di ne ye kosɛbɛ n ka baara la vraiment o ka ca dɔɔni dɛ dɔɔni dɔrɔn fɔ n ka dɔɔni fɔ ayiwa min ka di ne ye n ka baara kɔnɔ ne ka baara n bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ n ka baara la cogo min na i n'a fɔ komi adamaden n'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ a ka baara kɔnɔna na mɔgɔ min bɛ ne dɛmɛ n bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la fɛn bɛ n jɛ n ka baara kɔnɔ ka ne dafa n'o ye donc o de ka di ne ye n ka baara kɔnɔ kosɛbɛ sabu i ko baara kɔnɔ de donc o ye baara kɔnɔna de ye o de ka di ne ye n ka baara kɔnɔ fɛn min bɛ n jɛ ani n ka laɲini ye minnu ye ka n dɛmɛ n tɔ bɛ se ka lase cogo min na n bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ ko la cogo min na n ma se yɔrɔ min na n ka se ka se yen n ka baara kɔnɔ o de ka di ne ye. Ok kumana hali bi ala k'o fana nɔgɔya amina ya rabi ok zu faamuyali ko ɲuman sɔrɔli la sisan conseil jumɛn bɛ zu bolo ka di zikiridala denmisɛnninw ma u bɛ se ka kɛ cogo min i n'a fɔ aw karamɔgɔw y'a kɛ cogoya min na ka ko ta ba la conseil min bɛ ne bolo ka ɲɛsin n tɔw ma ne b'o fɔ de hali bi an ka an cɛsiri mɔgɔ ne yɛrɛ filɛ nin bɛɛ ye sɛgɛn dɔɔni kɛ ka tɛmɛ i tɛ se ka foyi sɔrɔ n'i ma sɛgɛn o tɛ yen a ma nɔgɔn quoi donc nin baara in na an bɛ sɛgɛn minnu kɛ n'an bɛ makari ko minnu u bɛ sɛgɛn minnu kɛ kɛrɛfɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ t'a kalama n'i bɛ mɛn k'a sɔrɔ laɲiniw ma sabati k'a fɔ bɛɛ lajɛlen an k'an cɛsiri n'i ko zikiri a daminɛ na kira Muhamadu de la ka na sahibaw la ka na a mantow na donc an b'a da de fo diɲɛ ka wuli
donc gɛlɛya kira ye gɛlɛya de sɔrɔ ka tɛmɛ donc mɔgɔ mana tugu o nɔfɛ hali militinin kelen hali mana gɛrɛ a fanfɛla fɛ dɔɔni i bɛ dekun dɔ sɔrɔ hali ni mɔgɔ min t'o sira fɛ n'i bɛ baara wɛrɛ la i bɛ dekun sɔrɔ kuma tɛ nin kɔnɔna ma donc i bɛ dekun minnu sɔrɔ a la o ye kɔrɔlen ko ye sabu n'i ko zikiri kira ka jeli sirifi jeli mɔgɔ baw donc i kanuɲɔgɔnw ni i jatigiw farala kan komi bi hali ni mɔgɔ min tɛ jeli jatigi b'i la hali mana taa dugu dɔ la i bɛ taa jigin yɔrɔ dɔ la i jatigila tɛ yan wala donc o tɛ kojugu ye donc ne b'a fɔ an k'an cɛsiri hali bi an ka baara kɛ an ka zikiri tɔ valoriser a kun tɛ ta bi a kɛra ta a bɛ se ka kɛ fɛn wɛrɛ ye sini awɔ ka tɛmɛ nin fana kan donc ka tɛmɛ nin fana kan donc o de bɛ ne bolo faamuyali ko ɲuman sɔrɔ la ok folikan bɛ zu bolo zu bɛ se k'o kɛ a kanubagaw la o kɔfɛ zu b'a kanuma in bila an b'o kɛ k'a datugu donc ne bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo n kanubaga cɛ an'a muso Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan farafinna ani farajɛ la n kanubagaw bɛ yen n kanubagaw bɛ Faransi u bɛ Amérique u bɛ Gabon u bɛ Burukina u bɛ Abidjan u bɛ fan caman fɛ i komi bi a bɛ se ka kɛ hali caman tɛ n dɔn zikiri ko in na mais komi u bɛ to ka ni Umu Jara ye TikTok ninnu sanfɛ u bɛ n dɔn quoi caman yɛrɛ ye kanu dɔ farala n kanubaga kan o caman hali bi ne bɛ kɔɲɔ caman sɔrɔ ne bɛ taa événement caman na a bɛɛ ye bi TikTok sababu sabu mɔgɔw ye ɲɛ mɔgɔ caman b'a fɔ a bɛ zikiri de la ja n'an ka numéro ɲini k'a wele k'a lajɛ donc o bɛɛ ye dɔ fara ne ka ko kan donc n kanubaga fɛn fɛn bɛ yen mɔgɔ minnu ye kanu sur TikTok mɔgɔ minnu ye kanu WhatsApp Facebook a Facebook fara a nana i bolo n'a wosobulu fɛn fɛn nka a bolo fɛn fɛn bɛ yen n bɛ bɛɛ lajɛlen barika da n bɛ bɛɛ fo n bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen fo donc n ka foli bɛ bɛɛ ye n da ma se min tɔgɔ ma bɛɛ ye foli mɛn ok zu komi yɛrɛ ko ten tɔ i bɛ se ka numéro di kanubagaw b'i sɔrɔ numéro min na ok n bɛ se ka numéro di kanubagaw bɛ n sɔrɔ numéro min na o numéro 97 43 49 09 ok n'i y'o kɔngɔ dɔrɔn i bɛ zu sɔrɔ n'i y'o kɔngɔ dɔrɔn i ni bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ok problème t'a la donc an bɛ duman k'an kunna k'a kuncɛ n'o ye kan duman ba in Mamadu ne kan bi kira ma kira sanuma kira bangina mawuludu fedi kera woni sodiya ko Mamadu ne kan bi kira ma kira sanuma kira bangina mawuludu fedi kera woni sodiya ko kira bangina domi kabako chamangera kira bangina kira kundigi bangina kundigi yanye na kira Mamadu la ala kira bangina kira kundigi bangina kundigi yanye na kira Mamadu la kira bangina kabako chama kera de ala koba dokumisa wa jamana ka ala sakalo tani fulani ko jiteja abada kira bangina domini ko jiba injara de kira kera wajigifa mogoye ala tazuma dogum mi furusi jamana ka uya kumate sakalo tani fulani ndasumate sala kira bangina domini ndasuma indugana de kira kera wadambe tiye ala kira nana jahiliya klelala kira nana jahiliya klebana peu kira nana musuka toro watila kabini kira nana musuka jonya bana peu ala nodi aleme silame muso minye ala aye sewa aye nisodiya ko kira Mamadu bangina kira nyamada nywande sorode kira sanuma ni manye tako lamebau ni manye wochela sigiko ala sigikele wa jamana jalanye ala saralale wa musula kaula saranyumamba ni manye tako lamebau ni manye tungana tako tungarangewu akasabali wa tunga sigiko ni gelemade tunga kele wa jamana jalanye kira sanuma madu ne kambi kirama folo mukundi kingambo kirama labano mukundi kingambo kirama suni seli dira arasuru kelema ala sana yele tigi ne kambi kirama ala mogo minnu bɛ kira Mamadu fɛ aye bolo wili kira Mamadu ye aye sewa ala kira Mamadu ye ala kira nyamada nywande sorode kira sanuma Mamadu ne gambi kirama kira bangina mawuludu vedigera woni sodiya ko
Vraiment Zou a diyara. Merci. Ok Zou, mana Ala k'i bolo mɛn i ka baara la. Amina yarabi. I nana n ka wele lamɛn a diyara n ye, Amina a bɛnna n ma. Amina. An b'i fo dan tɛ foli min na. Amina Ko nin ka kɛ ko daminɛ nin kana kɛ a laban ye. N'Ala sɔnna, n'Ala sɔnna. Ala k'i bolo mɛn a la halisa. Amina yarabi. Ok a diyara n ye. Aw bɛ mɔgɔ fila invité ɲɔgɔn fɛ yan. Donc n'Ala sɔnna siɲɛ wɛrɛ nin kɔfɛ ni Umu Jara bɛ na. Ok problème t'a la. N t'a bɛna fɔ an ɲɛna ni jɛma bɛ na. Ok problème t'a la. Inchallah. Ni kun y'a fɔ a ye hali bi a b'a fɔ ko problème t'a la an bɛ na. Ok. Mais komi a ko yɛrɛ cunna ne yɛrɛ bolo dɔɔni. Awɔ. Mais siɲɛ wɛrɛ n bɛna programme ni jɛma bɛ na ɲɔgɔn fɛ. Ok problème t'a la. N'Ala sɔnna. Aw mɔgɔ fila kumana o don tɛ ja dɛ. Ayi o don bɛ kɛ Kayibara kɛlɛ ye. Kanubaw aw y'aw sigi k'o don kɔnɔ dɛ. Kɛ wolokoto wala ka taa da sabakunba wawu. Kuma t'o kɔfɛ A y'a tɔ to kɔfɛ. Kanubagaw a y'an k'an sigi k'o don fana kɔnɔ. N'Ala sɔnna ma. Ok kanubagaw nin de kun b'an bolo bi ka yira aw la. N'Ala An y'o de fɔ anw bɛ yan nɔ k'aw la nisɔndiya cogoya min na. Ka bɔ ko caman kalama cogoya min na zikiri ko kan. Aw kana se ka nimisa aw ka se ka ko caman fɔ tuguni zikiri ko kan k'a sɔrɔ aw tɛ min dɔn a la. Nin de kun b'an bolo bi ka yira aw la. A kana ɲinɛ ka j'aime ani commentaire ba de kɛ an ka vidéo kan. An b'a fɔ a ye ko aw k'an bɛn wagati wɛrɛ.